aha ni yɛrɛ dɔn dɔrɔn i bɛ Ala dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn i k'i mansaw dɔn n'i y'i mansaw dɔn Ala bɛ k'i fɛ an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen problème b'o la o de ye mansako problème ye i y'a faamu mansako problème de bɛ caman na ni mɔgɔ ka dugawu ma minɛ o b'a ko karamɔgɔw tɛ fɛn dɔn nka a bila o yɔrɔ la fɔlɔ yanni ka s'a ma a fɔ a dɔgɔkɛ awɔ i y'a faamu o la ayiwa k'a bisimila ne dun ka émission daminɛtɔ don k'a bɛ seli wa Ala k'an bɛ sɔn a ma damaden n'i y'i yɛrɛ dɔn k'i mansaw dɔn i ka fɛn bɛɛ dilanna mɔriya ye 3 ye ne y'a daminɛ mɔriya 3 ne y'a daminɛ yɔrɔ min tile k'a fɔ a ye n ko ma mɔriya daminɛ fɔlɔ n ye mɔriya daminɛ m'a fɔ n kɛra mɔri ye dɛ n y'a daminɛ mais mɔriya ye 3 ye n ye min kalan mɔri cɛkɔrɔbaw nɔ ko mɔriya ye 3 ye a fɔlɔ ye jumɛn ye mɔri fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye min bɛ d'i ma i ka da la min bɛ d'i ma i ka da la dɔw yɛrɛ de dan don u ka dalilu la o de b'u bila yala baden la k'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ dɔnni ɲini na dɔnni siya jumɛn n bɛ na nin ye o kɔfɛ dun a 2nan mɔri barika ɲini n'anw caman bɔra kalanyɔrɔ la ka ban dɔrɔn yɛrɛ bonya de b'an sɔrɔ n'an nana an faso la ka ban cɔgɔlɔ an mago tɛ maa si la ko mɔgɔw k'a fɔ ko karamɔgɔ hali min yɛlɛla sen kan e b'o kɛ na Ala sɔnna i bɛna dɔn a bɛna mun dɔn barika bannen i binakɛw bɛ yen olu bonya i kɔrɔw bɛ yen olu bonya i faw bɛ yen olu bonya mɔriya a sigima 2nan sompasima 2nan bɛ mɔriya la o de ye ka barika sɔrɔ mɔrikɛ mɔriya 3nan lajɛ n'u y'o sɔrɔ n'i ye 3 sɔrɔ dɔrɔn a banna kana foyi kɛ bilen a bilahi a 3nan ye min ye e yɛrɛ ka baara kɛ cɛ mɔri caman tɛ baara kɛ sa ne ni mɔri dɔw bɛ baro u bɛ waso de cɛ n ko nin kalo in na ne ye nin miliyɔn hakɛ in sɔrɔ walima nin client hakɛ bɛ na ne fɛ tile kɔnɔ o tɛ dun min kana siga dɛ nin client hakɛ bɛ na ne fɛ tile kɔnɔ o tɛ dun min ne ye nin maa hakɛ mago ɲɛ o de bɛ dun min mais n'i y'a minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɔnɔ ka tila sɔɔni i b'i ka PC bɔ k'a fili aya ko n ka numéro perdre la i ka numéro perdre cogo n'a perdre la orange bɛ yen i tɛ taa retirer parce que mɔgɔw ka kɛ cayara i ka numéro nɔfɛ i n'a bɔ k'a fili kɛ karamɔgɔkɛ a ye sabali mɔri billahi tallahi baara kɛ baara bɛ kɛ ni juru de ye mɔrikɛ u ka nin nɛgɛ dɛ n'u y'i nɛgɛ ni fɛn o fɛn min tɛ kɔlɔsi juru ye a tɛ laban yɔrɔ dɔw b'a f'i ye mɔriya kɔni a tɛ se ka kɛ f'i ka isikara dɔn f'i ka lajɛli dɔn n'i ma mɔgɔ min tɛ lajɛli dɔn o bɛ se ka kɛ mɔri ye cogo o ye nkalon ye filɛlikɛla de ka filɛli tɛ se ka kɛ patɔrɔnya ye n'i ma lajɛli dɔn mɔriya ni filɛli tɛ kelen filɛli ye mɔriya minɛ dɔ de ye a minɛ dɔ n'a ka d'a ye a bɛ bɔ a la mɔriya ye n bɛ Ala wele Ala tɔgɔ bɛ n bolo Ala dugulen tɔgɔ bɛ n bolo n tɛ maa si kungo filɛ a tigi yɛrɛ de bɛ n'a kungo fɔ n ye n b'a fɔ Ala ye Ala b'a dilan mɔriya y'o de mais donba mɔri soma a si ma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi an y'a bɛɛ minɛ fara ɲɔgɔn kan wallahi suma wallahi a fɔra ko mɔri o mɔri ye cɛw dan jamana in na yan n'u kɔ bɛ fɔ n'u tɔgɔ bɛ fɔ mɔgɔ kun tɛ f'i ye k'i taara o yɔrɔ la k'u b'a fɔ ko nin dumuni qualité in b'i kɔnɔ lajɛli sira kan mɔgɔ tɛ f'i ye k'u b'a fɔ ko i fa tɔgɔ ye nin i ba tɔgɔ ye nin o t'a la i y'a faamu o tuma na u kun bɛ mun kɛ n'i taara i ka kungo f'u ye dɔrɔn u b'a fɔ Ala de ye mais kɔlɔsi juru de b'u bolo kɔlɔsi tɛ Ala ye mais kɔlɔsi ye adamaden dɛmɛ n'a ye ka courage d'i ma ka cɛsiri d'i ma kɔlɔsi y'o de ye kɔlɔsi tɛ Ala ye fiyewu i y'a faamu foyi tɛ Ala ye Ala yɛrɛ kɔ n ko n b'a f'i ɲɛna Ivo foyi tɛ Ala ye Ala kɔ wallahi kunungo dongo n ye Ala ka téléphone numéro min di dɔ ye n wele a ko a tula a ko a y'a fɔ a ɲɛna dɛ a ko k'i teliyara a fɛ kojugu a ko n bɛ fɛ i ka segin a kan u k'a faamu awɔ n ko n'i ko teliyara i sera kuma fɔ cogo la o ye kuma teliya ye ne yɛrɛ ka kuma ta Ala ye nka n'i kun ko k'a fɔ cogo ma ɲɛ sa n kun tɛ segin a kan bilen i y'a faamu parce que a ko mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen mɔgɔ dɔw ti bamanankan mɛn kosɛbɛ a ko o la n b'a ɲini i fɛ i k'a sumaya n k'o tɛ fosi ye ne bɛ yan o de kama an ye ladilikan n bɛ ladilikan fɔlɔ min kan o de ye mɔriw ko ye mɔriw a y'a cɛsiri mɔriya tɛ ko lankolon ye billahi tallahi mɔriya ye tiɲɛ wallahi mɔriya ye tiɲɛ mais n'a fɔra nin fɛn ye tiɲɛ ye maalankolon b'a kɔnɔ maa ɲuman b'a kɔnɔ o kɔrɔ tɛ ko ne min bɛ ka kuma ko ne bɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ n m'o fɔ ye ne yɛrɛ ma maa wele yɛrɛ ne bɛ tile k'a fɔ yɛrɛ ne m'a wele koyi
ne ye ala de wele ni ala ye ne ni min ka jɛ latigɛ dɛ o de bɛna siga t'a la awɔ ɲɔ tɛ a ye na usula bɛ n bolo a ye na baki bɛ n bolo a ye na ta 2000 3000 mori Atulɛ de filɛ k'a fɔ i tɛ foyi dɔn ayi bilahi ne Atulɛ filɛ k'a fɔ wallahi bilahi ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw b'a fɔ koyi mais e de t'a dɔn a kɛba n'u bɛ na ne bɛ ka dalilu min d'aw ma ne ka dalilu digun i b'a dɔn ne ye bayakɛla de ye n tɛ maloya n'a ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye min fɔ k'an k'a kɛ ne ye bayakɛla de ye ne tɛ maloya n'a ye mais ni ne ma dalilu d'aw ma a bɛna taa boli sɔn parce que a bɛ ne ka tigɛ mɔriw la ko mɔriw ta in ka suma ne de ko ngalon don kuranɛ de ka teli fɛn bɛɛ ye mais n'i ka limaniya ma se kuranɛ degré dɔ la i bi si k'a kɛ ka tile k'a kɛ parce que caman ma kuranɛ dɔn ne de ko a kana taa boli sɔn Tamba ni Buwɛrɛja jinɛ ninnu manamanakanw don tiɲɛ tɛ jinɛ ko ye tiɲɛ dɛ mais ɲɛ bɛ laada minnu n'anw fɛ yan t'i kunna fɛn sɔn dɛ taa don da taa bɔn ta i ci ne de ko ni jinɛtigi n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a ka manamana jinɛ ninnu ye tiɲɛ ne bi yan o Atulɛ bi yan ni bɛ na awla i bɛna n'i nana tiɲɛ jira n na n tɛna da la wa ne ye cɛ min ye n'i nana jinɛ ko tiɲɛ jira n na ko hali i ye jinɛ kelen jira ne na sisan ne sigira internet kan n b'a fɔ ko karisa ye jinɛ jira n na mais n'i dan t'i yɛrɛ la n'i ka dalilu tɛ tiɲɛ n'i nana yan i bɛ malo parce que ala ye fɛn dɔ di ne ma jinɛ tɛ dɛ wɔkulɔ tɛ dɛ ne bɛ olu sanfɛ jinɛ ni wɔkulɔ olu ka dɔgɔn quoi Masa Solomani ye mago jɔra adamaden Asani Buru Barikiya o min ye Masa Solomani mago ɲa ka jinɛkɛ to yen jinɛtigi min d'a ma ka jinɛ na Bamakɔ titigi ko Tamba b'i bolo Buwɛrɛjan b'i bolo ko n'i y'a ci k'a bɛ na n na i bɛ na ne b'a tunu i la wallahi waso tɛ bilahi talahi ne b'a tunu ne kɔlɔsi n'o tɛ moriya sigi m'a kan ko jinɛ ko ye tiɲɛ ye jinɛ tɔgɔw bɛ yen bilahi lama kana jaga da bɛ yen lama kana jaga da ye jinɛ dɔ de ye ala y'u sigiyɔrɔ bɛn Makan de ma lama kana ye cɛ de ye jaga da ye muso ye mais i bɛ lama kana jaga da baaraba ba kelen ɲininka o tɛ nin dɔn yɛrɛ kolojan wuri dɔrɔn la lama kana jaga da ne de b'a dɔn jinɛ fila de don u sigilen don Makan o den ye 7 de denmuso ye 7 dencɛ ye 7 ye n b'a bɛɛ tɔgɔ dɔn i y'a faamu lama kana jaga da lama kana ye cɛ de jaga da ye muso ye i y'a faamu lama kana jaga da o den fɔlɔ de tɔgɔ ye Lahata Hatilu filanan ye Mahata Hatilu Jahata Hatilu Kahata Hatilu Dahata Hatilu den 7 ne b'a bɛɛ dɔn musoman fɔlɔ o ye Lahata Hatisu ye Mahata Hatisu bilahi talahi a bɛɛ durusilen don ni ala cɛ ne y'a kɔrɔbɔ ne bɛ lama kana jaga da sɛbɛn k'a d'i ma sisan ne ala y'a dɔnni min d'i ma ne ni kuranɛ cɛ ne b'a sɛbɛn k'a d'i ma n bɛ san 7 d'i ma san o san n'i ma don ni bolimafɛn ye i ka du kɔnɔ bolimafɛn kura i bɛ daji to n kun la ko n tɛ 2 den ye ne de ko ne bɛ tɛ jinɛ tɔgɔ la ne dɔgɔnin bɛɛ lajɛ maa kelen min sera bolimafɛn ye n'a t'an fɛ yan a kelen ko nin sera bolimafɛn bolili ye k'a t'a bolo an fɛ yan a kelen tɛ ne de b'a dɔn mais ne de ko jinɛ tɔgɔ ko ti laban wallahi a ti laban ayi laban kana jaga da ti safa jinɛ tɔgɔ don ni n'u jɛra cogo u bɛ tila k'i java n'i ye laban kana jaga da daminɛ sisan n'i y'a daminɛ sisan ha karamɔgɔkɛ tile 3 tile 4 i tɛ se k'i ka bagan kantigɛ k'a ban i tɔgɔ bɛ taa fa bɛɛ fɛ mais sɔrɔ t'i la laban kana jaga da bɛ ten di u bɛ taa n'i tɔgɔ ye fa bɛɛ fɛ mɔgɔw b'a fɔ ko ne ko karamɔgɔkɛ in yɛrɛ bɛ karamɔgɔkɛ min ale de b'o kɛ mɔgɔ la mɔgɔw b'i yɔrɔ ɲini i tɔgɔ fɛ mais fɛn o fɛn min a bɛɛ bɛ taa mais bɛ fɛn sɔrɔ ko ye a de ti jɔ ne b'a dɔn laban kana jaga da den 14 de b'u bolo musoman ye 7 cɛman ye 7 ye lama kana ye cɛ jaga da ye muso ye u sigi bɛ dugukolo min kan Makan dugukolo don Atulɛ b'o dɔn n tɛ Tamba ye nin tɛ Buwɛrɛja a ka Tamba n'an ka Buwɛrɛjanw kɔ tɛ Mɔriw ne bɛ to k'a fɔ ko ne mago tɛ jinɛ tɔgɔ la ani n t'a dɔn tɛ kelen o tɛ kelen dɛ a bɛ hamu min fɔ ne t'a ɲɛ dɔn k'a ban dɛ mais n bɛ dɔ dɔn o la a bɛ barawutu min fɔ barawutu koya ye ne ye fɛn kelen cɛ o cɛ kɛra barawutu baaraba ye ni nabara ma bɔ i ka so bɔ b'o bɔ ye wallahi tiɲɛ don n galena ala la cɛ o cɛ bɛ barawutu baara ni nabara ma bɔ i ka so bɔ b'o bɔ ye mais bilahi jinɛ tɔgɔw la jinɛ tɔgɔ minnu kawatimunama don ka jinɛ tɔgɔ k'i ka masaya di maa ma ka masakɛw kana ka n'u kunbɛn guwan ye ala tɔgɔ ti fɛn b'o la barawutu b'o la ala tɔgɔ ti barawutu b'o la mɔriya masaya i ma n'a ka di i taara dugu min na u k'i bila ɲɛgɛn kɔnɔ u kana da sokolonin ma dɛ u ka t'i bila kɔfɛ n'i sera dugu min na k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan barawutu de don mais barawutu kɔnɔna n'i ko k'i b'o jumla yɛlɛma an ka tɛlɛ o ma wallahi an dɛmɛna o kan o an y'o bila kɛrɛfɛ i y'a faamu wa an bɛ taa kolojan dɔ b'u bolo ko Kefa Sajamuka a tɔgɔ de ye Kɛsilaw a tɔgɔ abrégé de wele ko Kɛsilaw Kɛsilaw karamɔgɔkɛ Atulɛ tɛmɛna nin kolojan in kan a ye nin to yen i y'a faamu wa Kɛsilaw jinɛ a falilama don
a falleru muso ko barakala o de b'ale ta kosɛbɛ n'u y'a baara kɛ a bɛ taa ku meleke muso la ka na n'a ye muso yɛrɛ bɛ na a tɛ bɔ a kalama muso bɛ na a tɛ bɔ a t'a dɔn k'ale nana cogo min na Allahu akbar i y'a faamu wa ɲɛ nin kɛ a b'o to yen salon ne dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ a muso banana kɔɲɔ dɔgɔdara kɔɲɔ don surunyana k'a sɔrɔ a ma na an ye ko bɛɛ kɛ ka fɛn bɛɛ fɔ n ka cɛ u bɛna u ye mun fɔ k'u m'a fɔ k'u ye mɔriw ya dɔrɔ tigɛ fɔ an ka dugu la ko fa yɛrɛ ma fɔ k'a ye mɔriya denkɛ yɛrɛ ma fɔ k'a ye mɔriya kɔɲɔmuso nana billahi kɔɲɔmuso nana kɔɲɔ kɛra mais kɔɲɔmuso ma basigi min an ko an tɛ nin fɛ an jɛna a kɔ ne ko n dɔgɔnin ma mɔnɛ bɛ don dangaden de la ni dɔgɔnin y'a susu f'a taara dɔgɔtɔrɔso la ne y'a furakɛ an jɛna a kɔ an ye kura furu k'o don a kɔɲɔso kɔnɔ mais n'a kuma na o b'a fɔ u yɛrɛ ma k'u ye mɔriw ya karamɔgɔkɛ k'e fa jamu kan o ye kɛsilaw de a jinɛ falilama don a k'u ka jan a k'u bɔn fo duguma mais an ka tɛmɛ jinɛ tɔgɔw kan ne bɛ k'a f'u ye ko jinɛ tɔgɔ a bɛ ne bolo wallahi a ka ca a bɛ ne bolo ne de tɛmɛ n'o kan ne bɛ ka maaɲumanya de ɲini ni mɔriya ye sinon hali ni mɔriya finma ko don sini nin bɛ kɛ sini nin bɛ kɛ ala y'o caman don n garisɛgɛ la ne bolo n ba fa ye mɔri ye n fa o fa tun tɛ mɔri ye mais karamɔgɔ tun don dɔnnibaa tun don mais ale tun ma sɔn mɔriya ma ne tɔgɔ dalen don min na la ala wele de kɔnɔ hasbunallahu wa ni'mal wakil a tɛ diɲɛ foyi kɛ n'o tɛ a tɛ diɲɛlatigɛ foyi kɛ n'o tɛ i m'a ye jumasu la n b'o kɛ ne tɔgɔma tɛ foyi kɛ san kalo 12 hasbunallahu wa ni'mal wakil a tɛ mɔriya kɛ maa ye a tɛ foyi kɛ mais n y'a f'i ye yan ko ne mamuso ko wallahi kɔngɔ donna an ka dugu la k'a ban ale n'a cɛ ma baga dun hasbunallahu wa ni'mal wakil ne mɔkɛ tun ye dɔnnibaga de mais a ma sɔn mɔriya ma bɛɛ n'i ka kanufɛn don quoi o tuma na mɔriw dalu ye tiɲɛ ye a kɛ sila o a kɛ fasa jamu kan a lama kana jaga da o safɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔ in dun Fakumata Buguden kɛ fara o ye i y'o dɔn wa Fabu Hita Lezi kɛ fara voilà o de ye mɔriw ka Fakumata Buguden kɛ fara ye kuranna haya de don mais u b'a fɔ ko Fakumata Buguden kɛ fara la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wallahi billahi o ye mɔri hakɛ min balabala billahi o tɛ se ka dan mujara a b'a jateminɛ ko kuranaya don hindi min b'a la kuranaya tɛ sinon Fabu Hita Lezi kɛ fara suratul Bagara aya de don Nabila Ibrahima ni Namuruza u ka sama ni ɲɔgɔn cɛ ala kumana o de kan kafiri malola mauna o de ye Fabu Hita Lezi kɛ fara mais karamɔgɔkɛ mɔriya sira kan sɔrɔ karabali sira kan ka kabako kɛ mɔriya kɔnɔ mɔgɔw ka kabako ye la billahi kuranna haya sira kan ne t'a dɔn fiyewu ko mɔri bi Fabu Hita Lezi mɔri bɔ ne t'a dɔn mais c'est kuranna haya in tɛ quoi bi hindu min fara ka o de don a fa wuli mɔgɔw la o a y'i don da a y'i bota Fabu Hita don wallahi suma wallahi waso tɛ ne ni ala cɛ i bɛ Fabu Hita 100 da ne kun yan ne y'a ɲɛɲini yɛrɛ de ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ a tɛ foyi fɛ ne Fabu Hita tɛ diɲɛ kɔnɔ a tɛ foyi fɛ n'o tɛ ne yɛrɛ de ye Fabu Hita ɲɛɲini mais ne banana parce que ne y'a fɛn o fɛn sɔrɔ n'a bɔra fila la bɛɛ ni kawatimu don ne tɛ kawatimu ko la n'i kɔni ye hindu sɛbɛn k'a da kɔnɔ dɔrɔn ne tɛ yen nɔ bilen awɔ ni hindu sɛbɛn k'a da kɔnɔ dɔrɔn ne tɛ yen a kolojanw ta i ci fɛ o mana ninnu bɛɛ ye mɔriya mɔri wa an b'aw ka baro la dɔɔni a bɛ hakɛto dɔɔni n'a ma dɔ fɔ mɔgɔw ye t'a faamu wala a bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn ko caman kan ala bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ nin dɛ siga t'a la i y'a faamu wa an b'a la deli ala k'an bɛɛ saba ma min tɔgɔ ka bon mɔriya la ka tɛmɛ tɔgɔ bɛɛ kan mɔriya yɛrɛ la dalu min tɔgɔ ka bon tɔgɔ bɛɛ ye anw fɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ yan a bɛ fɔ o ma ko hamu tiɲɛ don ko hamu a y'a mɛn ka taa i t'o tɔgɔ mɛn mɔriya la o de tɔgɔ ka bon o bɛɛ ye mais n bɛna fɛn kelen f'i ye u b'a fɔ ye hamu ye Muhamadu ye a bɛ ta kana ta dɛ ni Muhamadu don a fɔ kuranaya dɔ bɛ yen ko Muhamadu rasulullah walezina ma e k'o wurudi u t'i nɛgɛ ko hamu ye Muhamadu ye Muhamadu tɛ maa kɛlɛ kira Muhamadu tɛ maa kɛlɛ ne fa wulilen la Muhamadu de tɛ saridi Muhamadu ka fa wuli maa la kuma na n ye dɔ fɔ don wallahi suma wallahi i bɛ hakili to a la ala tɔgɔ la min kɛ ka di ka mɔgɔ mago ɲɛ karabali sira kan mɔridenw bolo hamu b'a la awɔ hamu b'a la mais i bɛ mɔri fatɔ caman ye hamu don parce que i bɛ taa di fɛn fɛn ma safa a si tɛ n'i ye maa 100 sɔrɔ hamu na 90 si t'a jɛya a bɛɛ b'a fɔ ayi nin jinɛ tɛ maa kɛlɛ nin jinɛ tɛ maa e ka don bani e ma dɔn e ma yɛrɛ ma n dɔn ma ye mais n dɔgɔnin ninnu kɔni b'a dɔn ne tɔgɔ ma ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen a ma sariya bɛ yen
ne ne diɲɛ jinɛ tɔgɔ fɛn o fɛn sɔrɔ ala tɔgɔ la ne bɛ taa d'ale de ma ale b'a kɛ wallahi suma wallahi kaliwa dɔ la a bɔra ni joli ye u y'a ta k'a fara tɔli kun k'u sen cun a kan an bɔra ka taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso de la o de kosɔn ko Tamba Bɔrɛjan ninnu olu b'u yɛrɛ jinɛ tɛ koyi o ye manière de ye an dɛmɛn'o kan o ko ɲana jinɛ ye de b'i yɛrɛ mugutigi dɔ b'i yɛrɛ k'o fara duguma k'o ka jinɛ o bɛ u taa bila so kɔnɔ o b'a sɔrɔ kamalenkɔrɔ ka kala dɔ dame so kɔnɔ k'o don ma ɲi o bɛ jɛ o fɛ k'o ka jinɛ jɛra a fɛ jinɛ ka jɛ ma fɛ ka kalaw de bɛ so kɔnɔ wallahi jinɛ tɛ dɛ a bilayi ni denmuso ye jinɛ fɔliyɔrɔ la ko k'a ka jinɛ wulila k'a yɛrɛ la k'a bɛnna so kɔnɔ jinɛ tɛ ka kalaw de bi n y'o ɲɛɲini bilahi talayi ka n bolo da jinɛtigi bɛɛ tɛ fɔli kɛ o jinɛtigi i bɛ taa ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔ dɔw ni jinɛ jɛ o yɛrɛ de bɛ yen mɔriya jinɛ wele kɔ tɛ dɛ an gama jinɛ ko yɛrɛ min ma ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔ dɔw ni jinɛ jɛ wa maa tɛ se ka jinɛ di maa ma i bɛ hakili t'o la ayi yɔrɔ a bɛ taa tugu jinɛtigiw la k'u bɛna jinɛ d'a ma nkalon don u bɛ manière de d'a ma ani bluff maa bɛ se ka jinɛ ka dalilu di mɔgɔ ma jinɛ kelen ka dalilu d'i ma i bɛ se k'o di mɔgɔ ma mais maa tɛ se ka jinɛ di maa ma ɔ u bɛ taa k'u y'i don jinɛ na ko jinɛ dir'i ma tiɲɛ tɛ n'i ka fulo n'i ka jaba kuwara don min na u b'i labila i yɛrɛ kɔmɔtɔn tɛ yan n'i kuwara e bɛ bila i yɛrɛ e yɛrɛ bɛ t'i sigi ko ni dɔ kɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ i tɛ jinɛ ye i b'i yɛrɛ k'i subhanallah an dɛmɛna ninnu kan bon an ma se o la a tun filɛ Bamako Idrissa Sangare Ayatollah n filɛ Guana Bamako Guana aéroport kɛrɛfɛ n'i sera Guana gendarme ka bariko bɛ yɔrɔ min na n'i ko Idrissa Sangare Ayatollah n dɔnnen don n'i da m'a la ko jinɛ de b'i bolo k'i ka Tamba ye tiɲɛ k'i ka Bɔrɛjan ye tiɲɛ k'i ka Jaba ye tiɲɛ na a bilahi n'i nana ne b'a tunu i la tiɲɛ tɛ n m'a fɔ ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye dɛ an ka kuma in fɔ k'a wala n ko de nangarabatɔn minnu filɛ Bamako yan ko jinɛ tɔn olu de tɛ tiɲɛ ye kolonkisɛ don kun olu la dɛ tan dɔ de sabu olu ye masiri ye i y'a faamu olu ye masiri de ye a bɛ nafa sa mɔriya la kɔlɔsi filɛ nin kɔlɔsi tɛ mɔriya ye mais a bɛ mɔriya dɛmɛ parce que a b'i dɛmɛ k'i ka wurudi kɛ mais ni mɔgɔ min ye kɔlɔsiba ye kan na tuma dɔ la o bɛ se k'a jigin n kɔrɔ somɔgɔw don ala i y'a faamu a bɛ se k'a jate k'i ye mɔri ye parce que kɔlɔsi y'o tamasiyɛn mana jinɛtigiw tamasiyɛn anw fɛ yan o ye ka kolonkisɛ don u kunkolo la walima ka kolonkisɛ don sɛbɛn dɔ la k'o bila o tɛgɛ la ka fini baden dɔ ɲini n'a cɛlamɔgɔw don olu a ye cɛlamɔgɔw ta olu tɛ jɛma don koyi olu bɛ taa zoro artisanat mɔgɔ yɛrɛ dɔw de sigi mɛ artisanat ye ka papiye kuru ka sɛbɛn golo dilan o la k'olu kuru k'o don finiw na e mana o sɛbɛn baden ye fini na a bɛ k'e kɔnɔ k'o bɛɛ bɛ mago ɲɛ o dilanbaw bɛ artisanat o tɛ tiɲɛ ye koyi dalu ni sɛbɛn bɛɛ bɛ mago ɲɛ e yɛrɛ tɛ se ka taama sɛbɛn min b'u ka fini na n'a bɛɛ bɛ mago ɲɛ o yɛrɛ tɛ se ka taama o bɛ dilan artisanat ye o tɛ tiɲɛ ye o mana jinɛmusotigiw ta kolonkisɛ bɛ don kunkolo la ka dɔ bila ɲɛfɛ ka dɔ bila yan nɔ sɔrɔ ka fini jɛma dɔ don o la karamɔgɔkɛ ninnu tɛ sa n tɛ dɔnni ye sa ninnu bɛɛ ye manière de ye ka adamadenw kunkolo gosi a ka Tamba tɛ tiɲɛ ye a ka Bɔrɛjan tɛ tiɲɛ ye wa kafiriya don ni mɔgɔ don na i ni silamɛya tɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ billahi tallahi a ka Tamba n'a ka Bɔrɛjan ninnu wallahi billahi maa ma don na i tɛ silamɛ ye fila fara alaka de don n'u m'a fɔ taa i farila fili baji la dɛ taa nɔnɔ kɛnɛ bɔ baji la dɛ alamisadonya fɛ nɔnɔ bila i kun kɔrɔ ka sunɔgɔ dɛ mana kan dama min ni ala ko ti bɛn tiɲɛ tɛ quoi i y'a faamu wa wala bon ni ko ninnu n'i ko Tamba ye cɛ ye Bɔrɛjan ye cɛ a tule filɛ yan na tiɲɛ tɛ ne de ko ten n'i bɛ se min n'a kɛ kɔlɔsi filɛ ne bolo hasbunallah wa ni'mal wakil n'i ma da o la ala bɛna sariya laka sadraka ala kɛra nɔrɔ don n'i nana n b'i yeli n'i yɛrɛ ma da la ko n tɛ se dɔrɔn na n filɛ nin ala k'an bɛ sɔn a ma n sigi n ka caméra nin kɔfɛ i bɛna fɔ est-ce que nin bɛ dugu jumɛn na n bɛ Bamako dugu jumɛn Guana bɛ min aéroport kɛrɛfɛ n'i sera Guana dun gendarme ka bariko bɛ yɔrɔ min na i da m'a la ko i ka Tamba n'i ka Bɔrɛjan ye tiɲɛ na tiɲɛ tɛ o a ye taa ci fɛ ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma na min na nin ye aw minnu bɛ ka taa don Tamba la k'a b'a ka kɔɲɔmuso kun kɔrɔta dɛ a b'a kun jigin dɛ a bɛ ka taa a ka furuw de gɛlɛya a fɔ i denmuso ye taatɔ filɛ yɔrɔ min na debi kelen i kɔrɔkɛ muso filɛ a tɛ ka ne dɔgɔya a bɛ n ka fini ko n'i taara i cɛ ba ka fini ko yanni i ka taa fɔ ko Tamba ko i bɛna furu labɛn ko kɔɲɔ labɛn a fɔ i denmuso ye fɔlɔ ko i buramuso bɛ k'i ka fini ko k'i ka tobili kɛ ko n'a taara k'a k'o kɛ yanni k'a fɔ ko Tamba y'a kun kɔrɔta juguw ka ca jugu dangaden de bɛ yen jugu t'o la maa min kɛra fadzago ye ka juin min yɔrɔ juin min na dangaden dɔw bɛ yen fɔlɔ karamɔgɔ salamu aleykum maa si tɛ se foli la ka juin min na bɔ juin min na n'a ye yɛlɛmusonin kɛ karamɔgɔ salamu aleykum karamɔgɔkɛ taa i ci fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma kɛ juin min na ye sulari ye ça fait jugu kɔni na k'i la o hali o juin min na yɛrɛ kɛ dɔ b'a la dɔ sago don a kana bila yɛrɛ i y'a faamu wa voilà o mana ka n'i miiri ko jugu tɛ k'i la hey i denmuso ladi
aka taa cɛlasigi a ka cɛ bonya a ka priorité fɔlɔ y'a cɛ fa n'a ba ye a filanan y'a cɛ ye n'a ko k'a ka furu ka mɛ a ka cɛ fa ni ba bonya kuma dɔ la dɔ t'a a cɛ bonya n'a ye cɛ fa ni ba bonya hali ni cɛ ko k'a b'a bila n'a y'i miiri a bɛ min kɛ mansaw ye walima mansaw ka ladilikan ye a b'a to yen mais dɔw fana bɛ taa ko n kelen cɛ kelen ko min cɛ de bonya f'i k'a dɔn i cɛ ma nana yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ dɔw de nana n'a ye wa dɔw de y'a lamɔ n'i ko k'i cɛ ye faama ye dɔw de y'a ka ekɔli sara ka dumuni d'a ma a ye dumuni dun k'a fa ka taa ekɔli la n'a nana sɔrɔ dumuni ma f'a bɛ dimi a ba kɔrɔ a ba b'a ka fini ko min y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sisan o kɛra fɛn a ko femme moderne ko aw bɛ taa a ka ga kelenni na tout wallahi a taa femme moderne na e cɛ bɛ sa i bɛ don filiya la i bɛ segin ka na Dubai kɔnɔ ye o de don a tila t'i namara o ne bɛ yen ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma na an ye mɔriw kɔrɔfɔ an ye ci d'u ma a kɔrɔ tɛ n yɛrɛ tɛ dɔ ye koyi n yɛrɛ b'a sira kan nka wallahi billahi n'a ma ala wele mɔriw a tɛ laban n'i ye jinɛ tɔgɔ ninnu fɛn fɛn da a tɛ laban waati kunkurunin dɔ de b'i bolo mana min ye tiɲɛ ye wa ala a tɔgɔ ye arabukan na ko alahu an ka bamanankan la ala wa alahu in de y'a bɛɛ a bɛɛ alahu in de y'a bɛɛ o mana mankutu tɔ ninnu dun i b'olu fara ɲɔgɔn kan o la mankutu tɔgɔ ka ca dɔw b'a fɔ ko ala tɔgɔ ye 99 ye non ala tɔgɔ tɛ 99 ye tɔgɔ 99 dɔ bɛ ala la mais ani 99 do kelen tɛ dɛ i y'a faamu tɔgɔ 99 dɔ de b'a la dalayilu ta ye caman ye o de ta i y'a faamu mais a tɔ bɛ yen jawusani kɔnɔ ni mɔgɔ min donna jawusani kɔnɔ komi an fɛ yan nɔ jawusani ma dɔn anw fɛ yan kosɛbɛ jawusani yɛrɛ ka cari anw fɛ yan dɔɔni an bɛ ala fo k'ala barikada Suala Baya ye Hayidara tuma min na ale yɛrɛ b'a ka mɔriya publicité kɛ ale tun bɛ jawusani fɔ mɔgɔw ye mais a yɛrɛ ala subahanahu wa taala ye alhamdulilayi nɔrɔ d'a ma ka bonya d'a ma don min na a bɛ mɔriya publicité dabila a y'a fɔ bɛɛ ye bɔn ko bi ko fɛn di mɔriya publicité kɛ Suala ma dogo dɛ ne yɛrɛ y'a lamɛn a don ne y'a émission lamɛn a ko n ye mɔriya publicité dabila mais billahi jamana ye mɔribaw la bi ne y'a tula bɛ Suala jatew la Suala a bɛ sabu mɔgɔ caman bɛ ho la Suala ninnu min kɛ taa kɛ Suala fɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ 300,000 ani dɔɔni wallahi wala Suala a y'o kɛ 300,000 ani dɔɔni laya saga la n tɛ nin seli tɛmɛnen dɔw ta dɔn seli tɛmɛnen dara min kan Suala ye min don laya la a bɛ taa 30,000 la k'a di mɔgɔw ma Suala ka duw bɛ yan nɔ an b'a dɔn ça fait quoi fila gerebuw de b'a la u bɛ si a la yen sabu a mago t'a luwanze wari la o de la i mana t'i sigi siyaw don u bɛ sahabaw neni u b'a don da e min bɛ sahabaw dɛmɛ e ye mun de kɛ silamɛw ye koyi neni ni jagali kɔ o mana jamana ye mɔriw n b'a jata la i y'a faamu o la Jawusani ka dɔn ale y'a livre bɔ k'a cari i y'a faamu o la Jawusani ko caman Jawusani ko dɔn mais Jawusani ala tɔgɔ 1000 de b'ale kɔnɔ ne bɛ dɔ dɔn a na ne 1000 ne bɛ dɔ dɔn bilahi ne ye Jawusani sɛbɛn bolo la k'a nasi bɔ k'a ban pewu ala tɔgɔ 1000 o ye Jawusani kɔnɔ ne y'a sɛbɛn ka n sigi n yɛrɛ de y'a sɛbɛn k'a nasi bɔ k'a ban pewu i y'a faamu Jawusani ni bi tɛ yɛrɛ ala a bɛ se ka k'a kitabu dɔ bɛ n bolo yan mais document mun hakili bɛ min na précisément n terikɛ dɔ bɛ Ganadugu ko Ansar Darame n y'a d'ale ale ko k'a ka d'ale n y'a kitabu ta k'a d'ale ma Jawusani ala tɔgɔ 1000 de bɛ o la ni mɔgɔ min y'i sigi ko ala tɔgɔ ye 59 dɔn e de b'o dɔn anw tɛmɛna 1000 kan anw tɛmɛna 1000 kan sinon ala yɛrɛ tɔgɔ ba 4 ne ye min kala ba 4 na a filɛ nin ala sɔnna wa taala arsala tɛ wa arsalatigi bɛ nin diɲɛtigiya o yɔrɔ la o n'i donna arsala fɛn dɔ bɛ yen nɔ comme o ye ntalamizi i y'a faamu a b'a f'i ye ko ala tɔgɔ ye ba 4 ba 1 bɛ yen ala yɛrɛ b'a yɛrɛ mankutu n'o ye ala b'o mankutu in de di mɔgɔ ma maa min ye ala wele sufɛ maa min bɛ ala wele sufɛ ala yɛrɛ de bɛ tɔgɔ dɔ d'a ma k'a sɔrɔ maa min kalan na o ye ala tɔgɔ 1000 ba 1 bɛ yen o mɛlɛkɛw bɛ ala wele n'o ye maa min bɛ o mɛlɛkɛw ka taa o sɔrɔ i b'o dɔn wa maa min ci ye diinɛ lase diinɛ lasela waazulikɛla ala de bɛ mɛlɛkɛ ninnu ta d'a ma n'a bɛna taa a kan ka min fɔ a man ka min fɔ ala b'o dɔn d'a ma i y'a faamu wa ala tɔgɔ 1000 bɛ yen min b'o o ba 1 na sisan o de bɛ tila o ba 1 na o tilali la sisan ala ka nabi ɲumanw olu de bɛ k'o ba 1 in fɔ nabi ɲumanw de b'o ba 1 in fɔ mana nabi ɲuman o nabi ɲuman e b'o ba 1 in kɔnɔ an ye ba joli sɔrɔ ba 3 ala bɛ min ladɔnniya mɛlɛkɛw ta ani ala ye min di nabi ɲumanw ma k'a ye ne wele o de bɛ nabi ɲumanw ni an tɔw cɛ n'i y'a ye ko nabi ɲumanw ka sanu ka tɛmɛ an kan a ye ba 1 dɔ di nabi ɲumanw ma
ala ye ba kelen wɛrɛ kɛ a y'o tila kitabu ni ɲɔgɔn cɛ ko nabi ɲuman a y'a ka mɔgɔw kalan na o la 300 bɛ tawreta kɔnɔ 300 bɛ injila kɔnɔ 300 bɛ zabura kɔnɔ i y'a faamu wa o ye joli ye ta 900 yan wala ala subhanahu wa ta'ala ye 99 bila kuranɛ kɔnɔ kuranɛ min filɛ nin u b'a fɔ ko ala tɔgɔ 99 min a bɛ kuranɛ kɔnɔ a kɛra joli a tɔ tɛ kelen ya den kelen ala tɔ ye den kelen o bɛ sufi ibrahima kɔnɔ billahi cɛ o cɛ min yɛrɛ di ala ma su tile k'i ka dumuni dunda woloma k'i ka kuma fɔta woloma k'i ɲɛ filata woloma karamɔgɔkɛ den kelen i t'a dɔn den kelen i t'a dɔn i b'a mɛn de nka i t'a dɔn e b'a mɛn nka i t'a dɔn e bɛna fɔ sayatula o ye jumɛn ye den kelen don jumɛn don wala diɲɛ bɛ ka ne la sisan k'o ye den kelen ye jumɛn o den kelen yɛrɛ de ye alahu tɔn ninnu bɛɛ de ye mankutu ye den kelen de ye alahu ye n ko ala tɔgɔ ye ba naani atula ne b'a dɔn den kelen dɛ an y'a bɛɛ jate ka na ala bɛ k'a mankutu ala yɛrɛ bɛ mankutu ba kelen wele a yɛrɛ la mɛ ni maa min sufɛ nafilaw seli maa min bɛ wurudiw kɛ ala bɛ a dɔn tila olu ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ko ba kelen bɛ yen ala b'o di mɛlɛkɛw ma